l'Assemblée générale. On behalf of the General Assembly, I have the honor to welcome His Excellency Macky Sall. Ina fo atonyo jamanatigi Macky Sall ye sisan koɲɛw ɲɛfɔ tarata don duniya kɛlɛyatɔn ka lajɛba ɲɛkɔrɔ a ye kɛrɛnkɛrɛnya la jatigɛ wale ni politiki basigibaliya kɛlɛli ko fɔ o marabolo nin kɔnɔ an bɛ Macky Sall ka kuma lamɛn. Le Sénégal réitère sa ferme condamnation de toute forme de changement anticonstitutionnel de gouvernement. L'urgence de l'heure, c'est aussi le terrorisme qui continue de gagner du terrain en Afrique. Sénégal b'a ka jalakiba fɔ kosɛbɛ fanga caman cili suguya bɛɛ la min tɛ sariya sunba nin kɔnɔ waati ni kɔrɔtɔ ko fana ye jatigɛ wale min bɛ ka taa a fɛ ka fanga sɔrɔ farafina kɔnɔ k'a sɔrɔ lakanatɔn ma jaabi bɛnnen sɔrɔ. Alerté sur l'inefficacité des opérations de maintien de la paix en Afrique. Nigeria jamanatigi Bola Ahmed Tinubu ta fan fɛ ani farafina tilebiyanfan sɔrɔko jɛkulu CEDEAO ɲɛmɔgɔba fana don ye sisan a y'a ɲɛsi sɔrɔko koɲɛw kan nka a y'a sinsin mara ɲuman fana kan an bɛ jamanatigi Bola Tinubu lamɛn. We must affirm democratic governance as the best guarantor of sovereign will and well-being of the people. Military coups are wrong. An kan ka jɛmu fanga mara lafasa i n'a fɔ jamanadenw ka kuma fɔcogo ɲuman ani fana jamanadenw ka ɲɛta kama surasi fanga dafirili ka jugu baw duguden n'o ye sivili politiki labɛnni fɛn o fɛn tiɲɛnen don an bɛ tilennebaliya dɔ sen na jikuru min bɛ ka farafina yɔrɔ dɔ tigɛ. Towards coup, it is a demand for solution to perennial problem. O t'a jira ko sɔn kɛra fangacɛnina na o ye wajibi ye walasa ka gɛlɛya banbali dɔ ɲɛnabɔ a bɛ tali kɛ sɛgɛsɛgɛw la ka taa fɛ Niger ta fan fɛ an bɛ kumaɲɔgɔnya kɛ ni sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw ye ne min ye sisan a jɛkulu ɲɛmɔgɔ ye tiɲɛna n b'a ɲini k'an sen don bɛɛjɛ fanga mara sigili la cogoya la minnu bɛ politiki ni sɔrɔko gɛlɛyaw ɲɛnabɔ minnu bɛ jamana nin kan ka farafariya kojuguw kan minnu b'a ɲini ka basigibaliya lawuli an ka mara kɔnɔ Nigeria jamanatigi ko. Regarding Niger, we are negotiating with the military leaders. As chairman of ECOWAS, I seek to help establish democratic governance. Ale da b'a la ka kumaɲɔgɔnya kɛ walasa ka bɛɛjɛ fanga fɛɛrɛw sɔrɔ Niger jamana kɔnɔ. Taratadenw wula fɛ fana Ukraine jamanatigi Volodymyr Zelensky ye Rusi la jalaki. Ukraine gave up its third largest nuclear arsenal. K'a ye ni jama faga ye n'o ye génocide ye kɛ Ukraine jamana na duniya kɛlɛyatɔn b'a la k'a ɲini ka woroduguyanfan jamanaw minnu bɛ sigasiga tuma dɔw la olu lajɛ a ko la k'a fɔ u ye k'olu fana b'u mago dɔn Kiev ka sebaya la. Iran jamanatigi n'o ye Ibrahim Raisi ye Ameriki jalaki ko a ye tulu bɔn tasuma kan Ukraine ka kɛlɛ nin na min binna kabini san 2022 février kalo la Rusi fɛ n'o ye Tehran jɛɲɔgɔn ye. در مناطق مختلف جهان هستیم.